بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها. عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها. عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية. لما أموال الهوى يما أموالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara mani foka abarkada alemi sonani ka pi dunya irana abika ka jabarani so mandi flen wati na ni o tulinyata doko nyeta tv jemka me ka fle ofeni wati na jemka mini aba fama faso jokene dogokun ka wulika jo ni chesuru blasenka mim se ka ke sababu ka barosigi blasenka anga jamana kungan ko krofo famnyali ba obseka soro jamana kono dun fetugumina Bamako ya ka se Mali dugu wɛrɛw ma a ka diya malidenw yɛrɛ sigilen bɛ diɲɛ fan o fan ka se ka walawalali di u ma kunkanko kɔrɔfɔ dɔw la jɛmukan ye a bɛ k'o de filɛ nin waati in na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn danaya tali la ka da jabarani so kofɔlen kan ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ jamanaba don min ni a tariki walima an bɛ se ka fɔ a dɔ fɔ silamɛya ta bunnaku ka kɔrɔlen ko don bari silamɛya kana anw ka jamana kɔnɔ o ye san caman ko ye walima an bɛ se ka fɔ san 100 caman ko wa n'i ye jamana in ta k'a lajɛ an bɛ se ka fɔ o fan si tɛ yen nɔ ka fɔ ko tɛ silamɛya sɔrɔ yɔrɔ min na o b'a jira k'a fɔ ni maa min ko ko diinɛ jamana ye Mali ye i ma fili alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a ka hakɛ to n'a bɛ fɔ a ma ko Haut Conseil Islamique du Mali. Haut Conseil Islamique du Mali nin ye jɛrɛ tɔnba ye min sigilen don Mali alisilamɛw hakili la k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kunkanko kɔrɔfɔw a cayara anw ka jamana kɔnɔ nin waati in na bari waati min bɛ kalifa a ɲɛmɔgɔyaso la u ka se ka baara k'o kɔnɔ n'o ye san 5 ye o waati o tɛmɛna a ko bɛna kɛ cogo jumɛn na ni waati ni a tɛmɛna mun kan ka boloda ni ɲɛmɔgɔ kura ma sigi a la walima n'a ka ɲɛmɔgɔya n'a ma danaya ma kurakuraya kan kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ a la wa a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin alisilamɛw yɛrɛ ma an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔ jɛkuluba dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma faso danbe lakanatɔn faso danbe lakanatɔn nin ye jɛkulu ye min ni a cɛsirilen don an ka diinɛ kow ani an ka danbe o bɛ se ka lakisi cogo min na ni ka o latanga o ɲɛma ni o ye imam Abdurahmani Sise an ye wele bila ale ma min bɛ se ka kɛ sababu ye an n'ale ka barosigi kɛ bi faamuyaliba ka se ka sɔrɔ an fɛ Haut Conseil Islamique du Mali a kunkanko kɔrɔfɔ o min kɛn bɛ ka labɔli kɛ bi anw ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a la cogo min na an b'a jigiya k'a fɔ baro in nafa bɛna bonya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan wa an bɛɛ lajɛlen n'an ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na yani an ka taa kuma walima an ka taa ɲininkaliw la ka kuma di an ka maa welelen ma n'o ye imam Abdurahmani Sise a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaaw ma imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah. Baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Denbaya ka kɛnɛ? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayiwa imam foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaaw bɛɛ lajɛlen ma e min ye faso danbe lakanatɔ ɲɛmaa ye. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. An bɛ teleɲɛta ɲɛmɔgɔso a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Alhamdulillah. Maliyɛn minnu sigilen don k'an filɛ nin wagati in na. An ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulillah. Teleɲɛta bɛ cɛsiri min na jamana kɔnɔ diinɛ ko la ani faso jɔ ko la a dogolen tɛ maa si la. Tabarikala. An bɛ Ala deli Ala ka barika don a la. Kuma minnu bɛ fɔ a kɛnɛw kan Ala ka kɛ kuma sabatilenw ye. Kulo minnu fana b'a lamɛn Ala k'u kɛ kulo kunnandiw ye ka se ka baara kɛ ni a ye. Amina rabi. Ala ka dugawu kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ i yɛrɛ fo imama bari an b'a dɔn alimamiya baaraw ka taa se tɔn ɲɛmɔgɔyaw baaraw ma a ma nɔgɔ waati koronnen don aw bolo tuma caman
nka ka occupation bɛɛ lajɛlen bila ka na an ka wele jaabi walasa an ni ka se ka barosigi kɛ jamana kɔnɔdenw ka faamuyaliba sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ o bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ ayiwa e ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye jɛkulu min ni an b'a fɔ a ma faso danbe lakanatɔ jɛkulu yɛrɛ ni maa ye ɲininka kunkan ko kɔrɔfɔ la a bɛ cogo jumɛn na bi i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna Abdramane Sise. Alhamdulillah an bɛ min sɔrɔ k'a fɔ jɛkulu kan n'o ye faso danbe lakanatɔn ye bi an b'a fɔ alhamdulillah ka d'a kan jɛkulu in a sigira laɲini min kama mɔgɔw bɛ k'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnw ani silamɛw ka d'a kan jɛkulu in sigira diinɛ defani kama ka diinɛ defan tɔɔrɔ kana diinɛ sɔrɔ ani fɛn min bɛ se ka kɛ ɲuman ye diinɛ ma jamana in kɔnɔ ka se k'o siraw fana ta walasa gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ diinɛ kɔnɔna la ka se ka bɔ a la ani a sigira fana ka se ka jamana fana tanga an bɛ faso min kɔnɔna la n'an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la o faso in i kɛra silamɛ i kɛra diinɛ o diinɛ mɔgɔ ye i kan k'i hakili to a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye ale b'an su ka kɛ faso kanu kan kosɛbɛ donc an ka faso ko fana bɛ an ka jɛkulu in ka baaraw la ka fara kan n'i ye an ka jamana lajɛ i b'a sɔrɔ Mali ni jamana caman tɛ kelen Mali ye danbe jamana ye danbe n'o fɔra a bɛ tali kɛ fɛn caman na nka diinɛ mɔgɔ n'i ko a ma ko a danbe y'a ka diinɛ de jamana in kɔnɔ a dɔnnen don diinɛ donna jamana kɔnɔ cogoya min na a ma don ni bamuru ye a ma don ni marifa ye a donna ni sigi ka kuma de ani diinɛ yɛrɛ ni maa minnu tun bɛ yen ka kɔrɔ ani olu taabolo bɛ na ni ɲɔgɔn ye o kama mɔgɔw donna diinɛ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o danbe ɲuman minnu bɛ Mali kɔnɔ n'a ni diinɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o fana kɔlɔsi ka hakili to la ka baara kɛ n'o ye o de la tɔn tɔgɔ dara ko faso danbe lakanatɔn faso ani danbe ka se k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o lakana ni silamɛ danbe fɔra a danbe y'a ka diinɛ ye Ala dira Ala ka faamuyali d'an ma donc tɔndenw kɔni bibi na alhamdulillah a bɛ cɛsiriw ni wulikajɔw kan ka ɲɛsin jamana in yɛrɛ a danbe n'a diinɛ ko ma alhamdulillah an bɛ wulikajɔ la kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye tɔn in lajɛ tɔn in yɛrɛ sigira 2020 laban fan san 2020 an bɛ san 5 makɛ na nin wagati in na alhamdulillah tɔn in sigili ka se sisan ma alhamdulillah an ye Mali région caman lasɔrɔ an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ minnu na alhamdulillah fo ka taa se jamana kɔkanna ma tabarikala awɔ jamana kɔkanna na Europe jamanaw ni Afrique jamanaw la fo ka se Asie jamanaw ma lasigidenw bɛ an bolo nin bɛɛ lajɛlen tabarikala o b'a jira k'a fɔ ani tunkarankew fana minnu bari maliden maa fila ye an bɛ to k'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan min sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔnɔna ma ani min sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔkanna ma o b'a jira k'a fɔ an n'olu fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ yɛrɛ alhamdulillah o b'a jira k'a fɔ ɲinama kɛ mɔgɔ si kɔ faso danbe lakanatɔn ka wulikajɔw la ayiwa Imam Abdramane Sise o walawalali a diyara n ye kosɛbɛ bari e ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma faso danbe lakanatɔ e y'o jɛkulu ɲɛmaa ye maa k'i ɲininka jɛkulu in yɛrɛ lahalaya la i ka se ka nin walawalali di a ma o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa Mali alisilamɛw ka jɛɛrɛtɔnba dɔ bɛ yen an bɛna masala boli walima kɔrɔfɔ fanba a bɛna boli o de ka bi a bɛ fɔ a ma Haut Conseil Islamique du Mali ɲama de i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ni jɛkulu in mun don dɛ ni mɔgɔ min ko Haut Conseil Islamique du Mali n'i ye jɛkulu in tɔgɔ mɛn k'a kɔrɔ jateminɛ jɛkulu in Haut Conseil Islamique du Mali a dabɔra de ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen alisilamɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ taabolo ko ma y'a la bolo farako t'a la Haut Conseil Islamique sigira jamana in kɔnɔ yan nɔ 2002 san 2002 waati san 2002 donc Haut Conseil sigira ni organe ba dɔw de ye ka d'a kan bolofaraw de b'a kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko commission dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko bureau exécutif donc o de ye président falen ye o bɛ kɛ san 5 i n'a fɔ ka règlement n'u ka satiw b'a fɔ cogoya min na donc o la i b'a sɔrɔ commission dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ma commission de contrôle commission dɔ bɛ yen nɔ commission des ulémas o fana bɛ yen n'o ye dɔnnibagabaw ka commission ye ni diinɛ kiiriw ni diinɛ kow nana olu bɛ se ka kuma o la ka diinɛ kumaw f'u la
bon ani commission wɛrɛw bɛ yen n'o commission de sage ye n'o ye an ka maakɔrɔba minnu bɛ yen diinɛmɔgɔ kɔrɔbaw don ni ko gɛlɛyara k'a tɛ tugu olu b'u da don a la ka se ka ko dilan donc n'i ye nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ de ma ko o conseil islamique du Mali. Ayiwa mais i ka kuma tigɛ Imam Abdramane Sise n'i ko o conseil bari e bɔra ka waati min fɔ sa o ye san 2002 n'o ye san 2002 waati ye ka fɔ ni jɛkuluba in bilara sen kan maa dɔ bɛ n'i yɛrɛ ɲininka yanni bi cɛ Mali alisilamɛw u ka fara ɲɔgɔn kan tun bɛ cogo jumɛn na hali n'an ma se kɔrɔlenbaw ma nka dɔ bɛ n'i yɛrɛ ɲininka yanni o conseil ka créer jɛkulu tun bɛ Mali silamɛw tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo jumɛn na ka fara ɲɔgɔn kan boloda o tun bɛ yen wa o tun bɛ kɛ yanni o conseil bilali la sen kan wa. O tun bɛ yen nɔ Mali silamɛw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ni bulondaw ye an b'a fɔ diinɛ dubaw ani diinɛ misiribaw o ɲɛmɔgɔw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan olu de tun bɛ décision ta silamɛw tɔgɔ la bon an tor'o lahalayaw la u nana AMIP nana créer k'a kɛ association ye min bɛ kuma Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc o fana o de nana mɔgɔ dɔw nan'u yɛrɛ ye olu tɛ u yɛrɛ ye AMIP kɔnɔna la donc association commencera ka caya association cayalen jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye an ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan n'an m'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ni association cayara ka caya don dɔ a bɛna taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo da donc an ka nin bɛɛ kɛ kuluba kelen min bɛ se ka kuma ni silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye o de nana ni o conseil islamique la inchallah. Tabarikala nka o conseil maa b'i yɛrɛ ɲininka a ka laɲini ye mun ye a sigikun jɔnjɔn o ye mun ye a ka baara bɛ ɲɛsin mun ma. Jamu ye ɲininkali ɲumanba. A ka ni o conseil yɛrɛ ka statut lajɛ a ka règlement u kɛlen don ka kun belebeleba 2 de fɔ a la. Kun belebeleba 2. Kun belebeleba 2. A kun belebeleba fɔlɔ ye ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye. Silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelenya o ye a kun belebeleba fɔlɔ ye. Kun belebeleba 2nan o ye silamɛw ka kumada don ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Ka d'a kan bɛɛ tɛ se ka taa kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni kelen kelen na. Silamɛw mana bɛn min kɛ a bɛ lase olu de ma olu b'a lase ɲɛmɔgɔw ma donc nin ye ka silamɛw kɛ kelen ye ka silamɛw ka intérêt défend ni fɛn min bɛ silamɛw kun kan k'o lase jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye o conseil yɛrɛ ka kun belebeleba 2 ye. N'o tɛ n'a fɔra i y'a fɔ cogo min na association bɛɛ ka wuli kelen kelen k'u bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔ fɛ yen nka ni o conseil bɛ yen o bɛ se ka bɛɛ ka laɲini bɛ se ka tɛmɛ o fɛ ka jamana marabaaw lasɔrɔ. Donc o de b'a to diinɛ baara bɛ organiser jamana kɔnɔna la a tɛ kɛ yɛrɛ sagokɛ ye donc fɛn min don fɛn ɲumanba a créeli fana hakilina fana ye hakilina ɲumanba ye nka o conseil bɛ lahalaya dɔ kɔnɔna la bi t'a dɔn n'i ka question bɛna se a ma donc ni an kan ka kuma o fana kan n'o ye a bɛ lahalaya dɔ kɔnɔ bi silamɛ bɛɛ tɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna la silamɛ bɛɛ tɛ k'i yɛrɛ ye a la mun na parce que n'a fɔra jɛkulu min kan ka kuma ni silamɛw tɔgɔ ye ka silamɛw défend donc a kan ka jɔ o jɔyɔrɔ min na n'a m'o jɔyɔrɔ fa a bɛ kɛ sababu ye ka silamɛ dɔw fana la dimi k'u la muruti ka bɔ jɛkulu kɔnɔna la i n'a fɔ an ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ cogoya min na bɛɛ bɛ fɛ i ka hakilina ka fɔ diinɛ ka lase a kɔnɔna la cogoya min na n'a ma sabati i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'u yɛrɛ bɔ a kɔnɔna la u t'u yɛrɛ ye a kɔnɔna la tuma dɔ la o sababuya bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ mɔgɔw bɛ i sɔbɔ k'i sɔbɔ o mabɔli jɛkulu yɛrɛ la o bɛ jɛkulu to kelen na a bɛ to a kelen na o lahalaya de bɛ nka yanni an kana se o walawalali ma bari jɛkulu min don bi gɛlɛya caman bɛ a kunkanko kɔrɔfɔ la min kɛlen don ka labɔli kɛ anw yɛrɛ ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ka ja hali maliden minnu yɛrɛ sigilen don jamana kɔ kan olu caman bɛ an wele o conseil kunkanko kɔrɔfɔ a ko bɛ cogo jumɛn na a ko bɛ lahalaya jumɛn na nka o conseil islamique du Mali an b'a kalama k'a fɔ a jaba la o kɔni bɛ Bamakɔ yan nka bolofaraw b'a la wa a bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ wa a carinen don wa bolofaraw carinen don wa a ko bɛ cogo jumɛn na. jɛkulu min don a bɛ Mali bɛɛ lajɛlen de ta a bɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na. Mali région bɛɛ. a bɛɛ. région tɛ Mali la yan nɔ o conseil tɛ région min na fo n'a kɛra région kura minnu créé la sisan bon a bɛ silamɛ hami a bɛ jamana kɔnɔdenw hami a bɛ kɔnɔnamɔgɔw hami cogo min na a bɛ kɔkannamɔgɔw hami ten ka d'a kan nin jɛkuluba min n'a sigira n'a bolofara bɛ Mali région bɛɛ la bon jɛkulu in ka se k'a la ɲɛnamaya
o baara kɛcogoya ɲuman jɛkulu min mana kɛ région bɛɛ la i b'a sɔrɔ o jɛkulu la ɲɛnamayali ka nɔgɔn ka tɛmɛ jɛkulu min mana dan Bamakɔ dɔrɔn kan jɛkulu don fana min n'a ka kumakan bɛ lamɛn a kumakan bɛ se fan bɛɛ lajɛlen na jɛkulu don fana n'a kumana faamaw fɛ ni silamɛw ka ko ye faamaw fana bɛ a lamɛn donc o jɛkuluba min n'o ye o conseil islamique ye a bɛ région bɛɛ la a bɛ communes bɛɛ la a sigira cogoya la cogoya min ni silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ye a kɔnɔna la ayiwa nka dɔ delila ka nin kuma fɔ n ɲɛna a ko ni jɛkulu jama ka ca Mali kɔnɔ ka tɛmɛ jɛkulu bɛɛ kan a ko o ye Haut Conseil Islamique du Mali n y'a ɲininka n ko mun na a ko Mali silamɛ hakɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali silamɛ bɛɛ olu ka jɛkuluba a ko hali yɛrɛ min bɛ k'a fɔ e yɛrɛ ɲɛna e yɛrɛ fana Haut Conseil mɔgɔ ye bari n'i ye alisilamɛ ye n'i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Haut Conseil la ko ni Haut Conseil Islamique du Mali bɔra la ko tɔn jumɛn bɛ yen tɔn ko maliden bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ walima maliden yɛrɛ fan kelen ni tila bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ ko ne k'o jɛkulu tɔgɔ f'a ye e bɛ se k'o kuma sɛbɛntiya wa Imam Abdramane Sise ne b'o kuma sɛbɛntiya ka d'a kan n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ Mali silamɛw 100 sarada la a bɛ fɔ ko 95 k'a sɔrɔ hali n'a ka ca n'o ye o de kɔni bɛ nɛn kan bon n'a fɔra 95 bɛɛ ye silamɛ ye o de kan k'i yɛrɛ ye jɛkulu dɔ kɔnɔna la o ye kuma bannen de ye jɛkulu tɛ yen nɔ min ka bon ka tɛmɛ o kan mais o jɛkulu in n'o de ye silamɛw kumada fana ye ka ɲɛsin jamana ma walasa jamana marabaaw an b'a dɔn jamana marabaaw yɛrɛ fana b'o kɔnɔna la olu fana b'o kɔnɔ olu fana fanbaw ye bari kabiri Mali indépendance ta kana se bi ma président o président tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ hakili la a bɛɛ kan ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ Haut Conseil kɔnɔna na a bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la donc o la o jɛkulu in hakili kan ka to a la ka d'a kan jɛkulu don min bɛ kuma ni silamɛw tɔgɔ ye a bɛ se ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ a bɛ se ka na ni kɛlɛ ye jamana kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔw cadrer k'u bila minɛn dɔ kɔnɔna la min b'a to silamɛya ka tiɲɛni kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye o fana bɛ se ka bali cogoya min na jɛkulu in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la ni silamɛw y'a faamuya ani jamana ɲɛmɔgɔw ayiwa nka o b'a to Imam Abdramane Sise e min ye faso danbe lakanatɔ ye n ka ɲininkali dɔ k'i la o yɔrɔ in na i b'a ye k'a fɔ a na kɛ i n'a fɔ maliden yɛrɛ fanba o bɛ Haut Conseil Islamique du Mali kɔnɔ nka u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ u bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ e ko a ko kɛntɔ ye bisa wa bari tuma dɔ la i yɛrɛ bɛ Haut Conseil Islamique du Mali yɛrɛ fɔ maliden dɔ kɛrɛfɛ alisilamɛ don nka ale yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ tɔ in den ye walima Haut Conseil yɛrɛ mun don de ale yɛrɛ t'a dɔn o tɛ majɛ dɔ ye ko in na wa. o ye majɛ belebeleba de ye ne ka faamuya la. Ka d'a kan silamɛ tɔn in yɛrɛ de kan ka wuli k'a yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye c'est vrai an b'a a bɛ région bɛɛ kɔnɔna la mais n'i danna région bɛɛ ma ani cercle bɛɛ ma silamɛ fanba olu b'a sɔrɔ olu occupélen don ni fɛn wɛrɛ de min tɛ association kow ye silamɛya ka association kow ye donc e de bɛ wuli ka s'u ma ka laɲini la s'u ma u k'a faamuya tɔn yɛrɛ ye min ye i bɛ mɔgɔw sigi 100 sarada la bi silamɛw la min bɛ conseil dɔn a bɛ compter dɛ hali karamɔgɔ kunda hali karamɔgɔ kunda ka d'a kan n'i ye o conseil lajɛ a bɛ lahalaya min kɔnɔna la a tɛ silamɛ si arrangé o a tɛ silamɛya dɛmɛ a tɛ Mali silamɛw dɛmɛ donc n'o y'a sɔrɔ silamɛw b'o dɔn Mali silamɛw b'o dɔn fanba b'a dɔn k'a fɔ nin jɔyɔrɔba in de bɛ nin tɔnba in na u tɛ kulonkɛ la nin b'a bolo nin prérogative b'a bolo voilà u tɛ kulonkɛ la o wa an b'a ye k'a fɔ a dɔnbaliya o de kɛra sababu ye mɔgɔ caman ma intéressé a la donc ne kɔni y'a dɔn ni ne y'a faamuya anw kunnafonidilaw walima anw minnu bɛ baara kɛ communication domaine na an bɛ se k'a fɔ majɛ bɛ Haut Conseil Islamique du Mali a ka politique de communication na majɛ b'o la majɛba de b'o la k'a sɔrɔ o de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Haut Conseil yɛrɛ walawalali la mɔgɔw ye ko ka bɔ a tigi yɔrɔ quoi olu yɛrɛ ka initiative ta olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a se k'a fɔ silamɛw ɲɛna Haut Conseil ye nin de ye f'u ka lakodɔn f'a ka dɔn jɔyɔrɔ min b'a la jamana kɔnɔ f'a ka dɔn a sigira kun min kama e ma ye désordre ka ca Mali kɔnɔna la diinɛ kɔnɔna la Haut Conseil mana jɔ a jɔyɔrɔ la don o don Mali de kɔnɔ i b'a ye diinɛ bolofara kura dɔ bɛ créer
yɛrɛ sago kɛ yɛrɛ dungo alors que au conseil branche dɔ bɛ yen nɔ o ye les éléments fɛn fɛn bɛ diinɛ ko kun kan olu kan ka se k'o dɔn olu bilalen don o de kama o y'ale an ka karamɔgɔbaw de ye an sɔnnen don olu de ye fɛn o fɛn bɛ diinɛ ko kun kan diɲɛ kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ olu kan k'o bɛɛ dɔn mais anw bɛ Mali kɔnɔ yan tuma bɛɛ don o don kalo o kalo i b'a mɛn ko tɔn kura dɔ créera nin waati laban min yɛrɛ la gɛlɛya caman ye an ka o ye gɛlɛya de ye o ye gɛlɛya belebeleba de ye silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ bolofaraw bɛ yen mais bolofara dɔw bɛ ka créer anw fɛ olu tɛ jate silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la jate yɛrɛ la olu tɛ jate diɲɛ kɔnɔ silamɛw yɛrɛ fɛ mais o tɔnw bɛ anw fɛ yan minnu bɛ bɔ ka kuma ni silamɛya tɔgɔ ye munna parce que mɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la olu ma sira yira ɲɛmɔgɔw la an bɛ se k'a fɔ hali n'u y'a yira an t'a kalama parce que olu de b'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la nin tɔn min nanen filɛ nin bɛ jate silamɛya fɛ nin tɛ jate silamɛya fɛ mais o tɔnw bɛɛ bɛ anw fɛ yan nɔ o la an b'a ye k'a fɔ maja bɛ baara la kosɛbɛ donc o cadre kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ na au conseil yɛrɛ ale yɛrɛ ni association islamique minnu bɛ yen nɔ olu cɛla yɛrɛ bɛ cogo di parce que association tɛ dɔrɔn nana dɔrɔn ka n ka récépissé déposer ka n ka contribution sara ko n ye conseil membre ye k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ma k'a la o a fɔra de ko silamɛw ka tɔn o kɔrɔ de ye tɔn o tɔn bɛna don a kɔnɔna la fo ka taa sɔrɔ o ye silamɛ tɔn de ye mais n'an y'a kɛ tɔn o tɔn mana na sisan wari kama an ka se ka wari minɛ ka bila kɛsu kɔnɔ walima an ka se ka voix dɔ sɔrɔ u bɛna an dɛmɛ an ka kalataw la an b'o minɛ k'o bila an kun donc a tɛ ɲɛnabɔ dɛ parce que olu tɔnw bɛɛ b'u yɛrɛ jate silamɛ tɔnw ye silamɛya baara ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ba ye jateminɛ de silamɛya bɔra kunfɛ baara kɔnɔ kunfɛ baara yɛrɛ tɛ silamɛya de b'a bisimila a fɔra silamɛya bi silamɛya nana silamɛya bɛ règle de a ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ silamɛya ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen don kura tɛna jigin fɛn min fɔra ka ban kira nana n'a ye kisi ni nɛɛma b'a ye a banna de o ala ye kuranɛ jigin k'a fɔ kira ɲɛna al-yawma akmaltu lakum dinakum diinɛ dafara ka ban kura wɛrɛ tɛna jigin ka fara kan o min bɛ anw bolo dɛ k'an wasa don o de la k'o organiser ka ɲa o maja de fana bɛ anw fɛ yen kosɛbɛ yɛrɛ de. Imam Abdurahmani Sise faso danbe lakanatɔn a ɲɛmaa ye e ye o conseil islamique du Mali a kun kan ko kɔrɔfɔ o kɛn bɛ ka labɔ kɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoni di sɛbɛnw kunnafoni carin so jabarani so arajo so bɔlɔlɔ siraw a kɔrɔfɔ caya an bɛ bi kosɛbɛ ɲɛmɔgɔ sigi kunda a ko bɛ cogo jumɛn na ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ko manda banna manda ko in a kisa bɛ cogo jumɛn na kalafiliw tun kan ka kɛ k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ a ko bɛ cogo jumɛn na an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na o conseil islamique du Mali kun kan ko kɔrɔfɔ a bɛ dabolo jumɛn na bi ɲɛfɔli walima walawalali bɛna kɛ o la aw ni ne an bɛɛ lajɛlen na faamuyali sɔrɔ la a ka an sɔɔni. يمام ويلي الهوى يمام ويلي يمام ويلي الهوى يمام ويلي بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويلي الهوى يمام ويلي foli ani waleɲuman dɔw k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ ka aw ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni a bɛ f'a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya teleɲɛta jabaraniso sanfɛ bi masalaw bɛ ka boli kisa min kan o de ye Mali alisilamɛw ka jɛɛrɛ tɔnba fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ f'o ma Haut Conseil Islamique du Mali ale kun kan ko kɔrɔfɔ o cayara nin waati in na an ka jamana kɔnɔ walasa an ka se ka faamuyali dɔw sɔrɔ a kisa la maa dɔ bɛ yen nɔ min ka ɲininiw fanga bonyana a kisaw kan ale yɛrɛ alimami don n'o ye Imam Abdurahmani Sise jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma faso danbe lakanatɔ o ɲɛmaa don an ye a wele ka na walasa an n'ale ka barosigi kɛ
wa an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliw bɛ ka sɔrɔ masala la ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ o conseil islamique du Mali a kunkan ko kɔrɔfɔ a cɛyan bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ maa min b'a ɲɛmaya la n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye Usumani Sherifu Madani Hayidara ko ale ka mandat banna a kumaw cɛyan bɛ mandat ko in i tɛ ɲama o ye k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun do de a ko bɛ cogo jumɛn na. Bon i ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan ni hami bɛ silamɛ la bi o conseil ko hami bɛ silamɛw la ka d'a kan o conseil sigi wagati jamana ka tɔn don ka d'a kan n'an ko ko silamɛya ka tɔn don silamɛya ka tɔn o sigicogo bɛ yen jamana ka tɔn don jamana ye tɔn min sigi ka mandat de di a ma date dɔ san 5 o san 5 a kan ka kura donc ni mɔgɔ min ye san 10 kɛ o y'o ta bannen a la mɔgɔ kura bɛ na o place la ni min fana ye san 5 kɛ ka dan san 5 ma donc o tigilamɔgɔ fana mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o place la. Donc n'i ye san 5 kɛ n'i ko ne yafara a tɔn ɲɛmɔgɔya kɔ yafa fana bɛ se ka k'i ma. Yafa bɛ k'i ma mais n'o y'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ de ka tɔn sigilen don k'a bɛ ka baara kɛ ni silamɛya ka faamu de ye i n'a fɔ ka daminɛ kabini kira ka wagati la fo sisan o fana kɛcogoya bɛ yen o ni nin tɛ kelen ye. Bon komi tɔn min don a sigira jamana fɛ jamana ye sariya ka aw yɛrɛ sariya dɔw ta ko la ka sariya kɛ san 5 ye bon san 5 n'o kɛra congrès kan ka kɛ congrès sen fɛ baara 3 de bɛ kɛ congrès kɔnɔna la congrès kɔnɔna la commission dɔw bɛ sigi mun bɛ vote kɛ commission bɛ sigi mun bɛ ɲɛsin statut ma commission bɛ sigi min bɛ ɲɛsin règlement ma donc o de ye congrès ye o de ye tile fila baara ye min bɛ kɛ a kɔnɔna la ni congrès bɛ kɛ congrès tɛ k'a fɔ k'an bɛ taa ka taa président dɔrɔn sigi ka d'a kan san 5 kɔnɔ lahalaya caman bɛ yɛlɛma diinɛ kɛcogo la jamana kɛcogo la jamana ka maraw cogoya la u bɛ diinɛ dilan cogoya min na gɛlɛya minnu sɔrɔla san 5 tɛmɛnen kɔnɔ an bɛ se k'olu furakɛ cogo min na olu bɛ dilan statut ni règlement kɔnɔna la o de bɛ taa kunjɛ ni ɲɛmɔgɔ kura sigili ye bon an bɛ wagati min na sisan ɲɛmɔgɔ min bɛ yen nɔ n'o ye Sheikh Usumani Sherifu Madani Hayidara an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba don a ye san 5 kɛ san 5 o banna o forila o banna pewu ka ban pewu kalo 6 dira komi san 5 banna congrès ma se ka labɛn kalo 6 fana farala a kun o kalo 6 kɔnɔna la ko ka congrès kɛ a ka labɛn o kalo 6 fana la congrès bolodara siɲɛ fɔlɔ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka tila k'a boloda siɲɛ filanan na k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ donc kalo 6 fana nana ban ka sɔrɔ congrès ma se ka kɛ san 5 banna congrès ma se ka kɛ a mɔnɔ bɔra ni kalo 6 bɔɲɔngo ye o kalo 6 fana banna congrès fana ma se ka kɛ donc o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen maa bɛ ɲininkali kɛ o la sa docteur imam Abdramani Sise congrès kɛbaliya a sababu ye mun ye congrès kɛbaliya sababuya fɔlɔ min bɔra dɔgɔkɔrɔ an ye min mɛn ko wari ma sɔrɔ ka congrès kɛ silamɛw ka jɛkuluba silamɛw ka jɛkulu min don n'a congrès bɛ kɛ u ye min fɔ an ɲɛna jamana de b'a financer jamana de bɛ jɔ n'a ye wari ma sɔrɔ k'a kɛ bon a tilala ka na boloda siɲɛ filanan na a 48 heures de congrès a tɔ tora tile 2 dɔrɔn an bɛ taa congrès la congrès bɔra dɔgɔkɔrɔ fo sisan kun ma fɔ an ɲɛna kun jɔnjɔn foyi ma se ka fɔ an ma se k'a dɔn kun kelen min don fɔlɔ ka kɛ wariko ye ne bolo ni wariko ɲɛnabɔra a ye filanan boloda o de kama filanan nana bɔ a dɔgɔkɔrɔ an ma se k'a dɔn kun min don bon ni o conseil islamique bureau bɛ sigi sira 2 de bɛ yen nɔ min ɲininen don sira fɔlɔ a bɛ fɔ ko ka consensus kɛ parce que an silamɛ damaw don an ka kuma an ka bɛn a la aw ka bɛnkan dɔ sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɛmɔgɔ dɔ ta a ka bureau ka sigi an bɛɛ ka bɛn a la donc an ka taa dɔrɔn an k'o fɔ ka ban ni bɛn kɛr'o la o de ye sira fɔlɔ ye min ɲininen don bon ala y'a kɛ o siraw tagamara o si ma nɔ bɔ parce que candidat min tun b'a bolo candidat 11 ni congrès min tun kan ka kɛ n'a bɔra dɔgɔ sigikafɔw kɛra nka sigikafɔw k'a fɔ ko ka jɛ ka bɛn mɔgɔ kelen kɔfɛ o ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛn ma sɔrɔ o la
donc n'o bɛn ma sɔrɔ o la sisan an bɛ taa filanan na filanan ye jumɛn ye an bɛ taa élection na o komi aw de ko aw bɛ fɛ ka kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye statut ni règlement ye min yira o de ye an bɛ taa ni consensus ma ɲɛ ka sigi fo ka bɛn mɔgɔ kelen kan an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ o tigilamɔgɔ kɔ élection ko ka bɔ a la parce que an silamɛ damaw don an ka fɔ ka bɛn o cogoya la ka ban n'o ma ɲa filanan min bɛ yen nɔ o ye ka taa élection na élection fana ye cogoya fila ye cogoya fɔlɔ an bɛ don saliba kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ voter o b'a sɔrɔ olu dɔnnen don ka ban mɔgɔ hakɛw dɔnnen don u bɔra jɛkulu min na o dɔnnen don a bɛ na sigi ayiwa karisa ni karisa olu de ko k'olu ye ɲɛmɔgɔ ye a b'aw tigɛ kɔrɔta ni min ka jama cayara o bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni tigɛ kɔrɔta ni bɛn ma kɛ o la k'a fɔ bon an b'a fɔ an ka tigɛ kɔrɔta bɔ a la parce que tigɛ kɔrɔta tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ o fana kɔlɔlɔ bɛ bonya ka tɛmɛ gundo sɔnni kan donc bulletin bɛ di i bɛ mɔgɔ min fɛ i b'o k'a kan i bɛ taa bila kɛsu kɔnɔ donc ni min ka jama cayara o la o bɛ k'a ye o dɔrɔn de ye sira fila ye min bɛ ɲɛmɔgɔ sigi bon sira fɔlɔ kɛra ɲɛma sɔrɔ o la sira filanan n'o ye ka taa élection na o fana an tɔ tolen tile fila ye congrès kama congrès kan ka kɛ samedi dimanche jeudi congrès annulé a ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la a ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la bon annulé kun min na an ma se k'a mɛn an ma se k'a dɔn parce que kuma fɔ an ɲɛna parce que an ye kun minnu mɛn wo kɔnɔ carré kɔnɔ kumaw don ŋunuŋunu na an ye kuma minnu mɛn ko jamana basigilen tɛ bon an ko silamɛya ka congrès ni jamana basigibaliya an t'an yɛrɛ sɔrɔ o la bon cadre kɔnɔna la o y'a sɔrɔ anw kɔni ye jɛkulu ye jɛkulu min an ye wulikajɔ kɛ nin ko in na a mɛnna an donna mɔgɔ caman kan an ye mɔgɔ caman démarché walasa silamɛya bɛ lahala min na sisan an mago bɛ ɲɛmɔgɔ min na min bɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka silamɛ diinɛ bɔ degun kɔnɔ min ka wagati la a bɛ se ka silamɛw kɛ kelen ye kumakan kelen laɲini kelen jamana in kɔnɔna la an y'o wulikajɔw kɛ ani association caman an farala ɲɔgɔn kan an donna an yɛrɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an danaya mɔgɔ caman kan walasa an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko in na cogoya min na o wulikajɔ kɔnɔna la anw nana se maa min ma ni anw yɛrɛ y'a ye tiɲɛna u ka hakilina ni anw ka hakilina bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye o ye Cheikh Sufi Bilali parce que an y'a ye a ye wulikajɔ caman kɛ Cheikh Sufi Bilali Jalo a ye wulikajɔ caman kɛ ko in na o la anw association caman faralen ɲɔgɔn kan an ye tɔnba dɔ sigi k'a kɛ RMUP ye Rassemblement des musulmans pour l'union et la paix an y'o tɔnba in sigi ne yɛrɛ an yɛrɛ ka association ye membre fondateur dɔ ye tabarikala anw de farala ɲɔgɔn kan ka ale kɛ anw fana ka candidat ye o y'a sɔrɔ candidat si tɛ yen an y'o kɛ mun kama parce que san duuru min ka san duuru banna sisan n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye a ka san duuru min dira a ma ale de y'a fɔ kɛnɛ kan a ma dogo maa si la k'ale jagoyara de ka d'a ma k'ale ko k'ale t'a fɛ a ye kuma caman fɔ k'a t'a ɲa ka kuma caman fɔ an ko bɔn komi a kɛra tan e t'a fɛ e t'a ɲa e ka t'i lafiya i fana i sera retraite ta ye komi diinɛ b'a la retraite yɔrɔ min na sa si birintira kɛnɛya kow b'a la ko caman b'a la e k'i lafiya an ka di mɔgɔ wɛrɛ ma donc an y'o wulikajɔ kɛ ka fara ko wɛrɛ minnu kɛra diinɛ la nin san duuru tɛmɛnen kɔnɔna la min anw yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ o caman de fana bɛ yen nɔ ko caman farala ɲɔgɔn kan a kɔnɔ e bolo docteur Abdramane Sise imam ko conseil islamique du Mali nin waati laban ninnu na walima an bɛ se k'a fɔ mandat min ka baara kuncɛlen filɛ u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa e yɛrɛ ka ye cogo n'i ka faamuya la e min ye faso danbe lakanatɔn ɲɛmaa ye u m'aw jɔ u jɔyɔrɔ la wa bon mandat min kuncɛra sisan ne bolo u ma jɔ u jɔyɔrɔ la ka d'a kan ka da dalilu caman kan parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ ne bilala silamɛw kunna e kan ka silamɛw de lafasa i bɛ silamɛya de défend k'a lafasa silamɛya de bɛ lafasa i tɛ diinɛ wɛrɛ lafasa silamɛya kan an ye min ye an ka ɲɛmɔgɔ la nin san duuru tɛmɛnen kɔnɔ bon o ma kɛ o ye parce que anw ye mɔgɔw ye minnu b'u sen da Ala ka kuranɛ kan o kɛra Mali kɔnɔ yan minnu ye silamɛ la gosi
bon ni ko kɛra diinɛ la diinɛmɔgɔ bɛ ɲɛsin maa min ma o y'a ka ɲɛmɔgɔ de ye ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye ɲɛmɔgɔ kelen tɛ o ɲɛmɔgɔ n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen de don ka d'a kan ɲɛmɔgɔ bɛ d'i ma mais i kelen tɛ ko jalatigɛ mais anw ka ɲɛmɔgɔ mana bɔ tuma o tuma ni ko kɛra diinɛ la i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ ka kumakanw o bɛ anw ɲina hali min kɛra ka tɛmɛ e bɛ fɛ k'a fɔ o yɛrɛ ka jugu tuma dɔ la ka jugu ka tɛmɛ hali minnu ye kojugu kɛ jugu ta ka silamɛya sɛgɛrɛ sen dara kuranɛ kan ne bɔra k'a fɔ ne ɲɛna ne ye silamɛ ye ko kuranɛ min filɛ ko papiye gansan de don ko kuranɛ bɛ dusukun na anw dun bɛ kuranɛ dayɛlɛ de ka kalan Ala kumakan de don silamɛya kɔnɔ kuranɛ ye fɛn ba de ye u bɛ yen mɛlɛkɛw ninna ka kiraw dɔgɔya e ka wagati la ka Ala neni e ka wagati la ko de don ni ɲɛmɔgɔ b'i bolo wagati min na ni ko min tiɲɛna tile la a bɛ fɔ k'a tiɲɛna karisa tile la ni jamana don sisan ni président min ye tiɲɛni kɛ wagati o tiɲɛni kɛra ka bɛn président min tile la a bɛ fɔ k'a tiɲɛna karisa tile la ale de y'a kɛ a responsabilité bɛ d'ale a bɛ d'ale de kun bon diinɛ fana b'o cogoya kelen na a kɛra e min tile la an fana ɲɛ b'a la e de nɔ don parce que chaque fois n'a kɛra n'a min bolo e bɛna bɔ ka fɛn de fɔ silamɛw ye min b'an dusu faga mais e bɛ bɔ ka fɛn wɛrɛ fɔ anw ɲɛna min b'an tɔ dusu finteni ka taa fɛ donc o ye fɛn ye min tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ ye o de la anw fana ko ni Ala sɔnna ma congrès min n'a bolodara ka wuli anw fana bɛ na ni ɲɛmɔgɔ wɛrɛ ye min tɛ ale ye min b'a la bi aw t'aw kan a tɛna danaya kurakura aw kan abadan an silamɛw an association minnu fara ɲɔgɔn kan an camanba anw ka danaya tɛ kurakuraya u kan abadan ayiwa o de y'a kɛ sigikafɔ minnu fɔra a ma se ka ɲɛ o parce que ale fana n'a ka mɔgɔw de don n'ale tɛ mɔgɔ si bon silamɛya ka bon u ma o silamɛya ka bon u ma a ka bon mɔgɔ kelen ko ma silamɛya ye manton kungo de ye silamɛya kungo yɛrɛ ka bon responsabilité min don n'i b'a dɔn i tɛ don a kɔrɔ yɛrɛ Imam Abdurahmani Sise an filɛ lahalaya min kɔnɔ bari e y'a jira k'a fɔ san 5 in o banna kalo 6 min fana dira ko kalafili ka kɛ o la o fana tɛmɛna nin wagati ninnu walima an ka to tantɔ nin cogo in na tan kɔlɔlɔ b'a la wa a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye nanzaraw b'a fɔ min ma ko conséquence an ka to nin cogo in na tan k'a sɔrɔ kalafili ma kɛ a ko basabasalen don a kunkanko kɔrɔfɔw cayalen don jamana kɔnɔdenw fɛ kɔlɔlɔ b'o la wa kɔlɔlɔ belebeleba de b'a la parce que anw ka diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye an ka ciden n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam salim ale ko n'aw kɛra hali mɔgɔ fila ye yɔrɔ la a ye ɲɛmɔgɔ ta yɛrɛ la mɔgɔ fila n'aw fila bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kelen désigner o ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc n'aw ye mɔgɔ saba a ye mɔgɔ dɔ désigner n'aw kɛra jamakulu a ye mɔgɔ dɔ désigner kuma tɛ manton Mali o bɛɛ silamɛya ɲɛmɔgɔ t'o la o ye kɔlɔlɔ belebeleba ye dɛ bon anw ka faamuya la ni ɲɛmɔgɔ tɛ Mali silamɛya la a bɛ kɛ batɛmɛsira de ye u b'a fɔ cogoya min na bɛɛ b'i yɛrɛ sago kɛ a bɛ komi an bɛ vide de kɔnɔ foyi tɛ yen o conseil tɛ yen ɲɛmɔgɔ tɛ yen foyi tɛ yen hali mɔgɔ man ka kuma silamɛya tɔgɔ la bi o conseil tɔgɔ la ko Mali silamɛw tɔgɔ la o man ka kɛ donc an bɛ se ka kuma n'an ka association tɔgɔ ye bɛɛ bɛ to n'i yɛrɛ ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye o ye kojuguba de ye o man ka kɛ o kɔlɔlɔba b'o la parce que silamɛya yɛrɛ anw bila fɛn o fɛn na o de ye n'aw kɛra jamakulu ye yɔrɔ o yɔrɔ a ye dɔ désigner o ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o ye silamɛya yɛrɛ principe ye parce que jamakulu ɲɛmɔgɔ tan sitanɛ bɛ fɛɛrɛ o de ma o de la i b'a ye jamana kɔnɔ kumaw bɛ ka fɔ ko caman bɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ tɛ yen o ɲɛmɔgɔ de tɛ yen ni ɲɛmɔgɔ bɛ yen nɔ ale bɛ se ka mɔgɔw la calmer a bɛ se ka kuma fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ min faamuya a bɛ se ka jamana silamɛw dusu faga ni kumakanw ye silamɛ tɛ mɔgɔ ye min bɛ balawu fɛ silamɛ tɛ tiɲɛnikɛla ye fo ni maa min ma silamɛya faamuya ou bien fo n'a bɛ maa min kunna que e bɛ fɛ ka silamɛw de kɛ tiɲɛnikɛla ye sinon silamɛya yɛrɛ t'o ye silamɛ tɛ violence tɛ silamɛya yɛrɛ n'an silamɛ mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn kunbɛn an bɛ ɲɔgɔn fo ni jumɛn ye assalamu alaikum warahmatullahi o ye jumɛn ye kisi foli basigi foli hinɛ foli barika foli silamɛya min ye anw yɛrɛ su ka kɛ o kan hali an ka foli la o silamɛya bɛ se ka mɔgɔ bila kojugu la ayi donc n'i y'a ye an wulila ka jɔ k'a fɔ ko ka jamana ka basigibaliya don jamana kɔnɔ o tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ de fana bɛ yen nɔ min ko man d'an ye o fana tɛ an ka diinɛ kanu ni diinɛ kelenya de bɛ an dusukun na an bɛ an ka diinɛ ye lahalaya min na o de man d'an ye
Imam Abdramane Cissé dɔn n'a fɔ na ko mɔgɔ dɔ bɛ aw kɔkɔrɔ politique mɔgɔ dɔ walima mɔgɔ dɔ ka nafolo bɔ ka di aw ma aw ka mɔgɔ dɔ mangoya walima ka tasuma don aw ka jamana na n'o fɔra aw bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ la aw minnu ka wulikajɔw fanga ka bon ni waati in na. Bon n'o kuma ninnu fɔra an b'o bila bisigiyali minɛ de kɔnɔ ala ko anw ma inna ba'da dhanni ism ko bisigiyali dɔw bɛ yen nɔ olu ye jurumu de ye mɔgɔ dɔw bɛ ka jurumu ta anw kɔfɛ anw yɛrɛ t'o kalama parce que u bɛ k'an bisigiya ni fɛn fɛn min tɛ tiɲɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ anw kɔkɔrɔ o kan ka dɔn ni politicien don o kan ka dɔn ni jamana ɲɛmɔgɔ don o kan ka dɔn n'a kɛra mɔgɔ mɔgɔ o kan ka dɔn fɛn tɛ dogo jamana in kɔnɔna la bon yanni ka sigi ni ne bɛ maliyɛn an sɛgɛn kosɛbɛ parce que an ka fɛn caman ye bisigiyali de n'i ye mɔgɔw ye ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ko dɔ ɲini dɔrɔn yanni bisigiyali de ka teli an ka ku la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bon bisigiyali dun bɛ adamaden a bɛ jurumu las'i ma an balen don ka bɔ bisigiyali la ka maa bisigi o ye kojuguba de ye hali silamɛya la n'i y'a bisigiya ni ko ye ni tiɲɛ tɛ a jurumu ka bon dɛ o kuranɛ aya de o kuranɛ aya jɛlen don ala ye min fɔ donc sɔsɔli yɛrɛ t'o la bon ni mɔgɔ bɛ anw kɔkɔ k'anw dɛmɛ ka fitina don jamana kɔnɔ o tuma anw ye jamanadenw ye an t'o dɔn an ye maa hakilimaw de ye anw kalanna de o anw ye université baw de kɛ i n'a fɔ université baw bɛ Mali la cogo min na mɔgɔ bɛ se ka na anw manipuler an ka tasuma don an yɛrɛ faso la an yɛrɛ ka dugu la anw yɛrɛ bɛ sigi yɔrɔ min na an bɛ balo yɔrɔ min na an denw bɛ yen an musow bɛ yen an balimaw bɛ yen an ka kabila bɛɛ bɛ yen ko o conseil ko wa ou bien ko jumɛn de hali maa minnu ye marifa ta jamana kama ni diinɛ tɔgɔ ye an bɛ k'olu kɛlɛ ka di jamana ma de o parce que an k'u nana cogo min na o tɛ na cogo ye silamɛya ma nin fɔ silamɛya ta tɛ nin ye an bɛ k'o fɔ mɔgɔ dɔw ma an bɛ se k'a fɔ k'an b'o waleya cogo di an yɛrɛ faso la i b'a ye kuma ninnu ye mɔgɔ dɔw de bɛ sigi dɔrɔn ka fɛn dɔw bisigiya k'a fɔ o de la n ko bisigiyali man ɲi bisigiyali man ɲi dɛ bisigiyali jurumu ka bon kosɛbɛ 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 de ala k'an kisi a ma Imam Abdramane Cissé faso danbe lakanatɔ ni gɛlɛya in bɛɛ bamananw ko ten walima tubabu b'a fɔ tubabukan na il n'y a pas de problème sans solution gɛlɛya o gɛlɛya ko fura b'a la nin gɛlɛya ninnu ni an bɛ cogo min na komi sisan b'a jigiya k'a fɔ jamana marabaw u ɲɛ b'i la u tulo b'i la nin waati in na malidenw yɛrɛ fanba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u tulo b'i la u ɲɛ b'i la nin gɛlɛya min filɛ nin ye sisan n'an bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na a fɛɛrɛ walima fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la e yɛrɛ bolo Imam Abdramane Cissé faso danbe lakanatɔ ɲɛma. Bon gɛlɛya min filɛ nin fura b'a la gɛlɛya si tɛ yen nɔ ko fura tɛ gɛlɛya min na gɛlɛya fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔw olu ka anw dɛmɛ o conseil yɛrɛ sariya ye fɛn minnu fɔ min bɛ sɛbɛn fura kan min bɛ sɛbɛn fura kan a ko de ko ka consensus kɛ n'o ma ɲɛ i taa élection na a ka taa élection na o de ye laɲini ye n'a fɔra ko aw ka bɛn mɔgɔ kelen kɔfɛ n'aw bɛnna sigikafɔ kɛra aw sɔnn'o ma o y'a bannen ni sigikafɔ ma o ɲa sariya yɛrɛ ko a ye taa kalafili la mais an ka taa kalafili la an ka bɔ nin kɔnɔna la min kɛra ɲɛmɔgɔ ye o k'a sɔrɔ ni min m'a sɔrɔ o ka segin o bɛ taa min kɛ bɛɛ ka sigi ka san 5 wɛrɛ kɔnɔ bɛɛ ka t'i mago la mais n'an tora tan silamɛya Mali silamɛya ba in Mali bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min na maliyɛn bɛɛ dɔnnibaa jamana ba in ko solution ma sɔrɔ o la o ka gɛlɛn dɛ o ye tiɲɛ ye donc ɲɛmɔgɔ ka sɔrɔ silamɛya la an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la ɲɛmɔgɔ fana bɛ sɔrɔ a la ni sira min ye o ye nin de ye jamana k'i sen don a la parce que foyi tɛ yen sisan jamana b'i sen don a la cogo min na u bɛ commission sigi commission min bɛna congrès piloter mɔgɔ minnu tun ye candidat ye a kɔnɔna la u ka dɔ ta olu bɛɛ la u ka jɛ ka commission in composer u ka jɛ ka kalafili kɛ ni sigikafɔ ma ɲa u ka taa kalafili la ni ala y'a don min garisigɛ la a banna o b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ donc e yɛrɛ bolo bi fɛɛrɛ min b'a la dɔrɔn jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a banna parce que jamana ka tɔn de don et puis nin tɛ jamana yɛrɛ arranger
diinɛ ka to tantɔ jamana kɔnɔ a tɛ jamana arranger parce que diinɛ mɔgɔ jɔyɔrɔ ka bon Mali kɔnɔ kosɛbɛ depuis kunu fo bi Mali tɛ se ka taa diinɛ kɔ dɛ kabiri Mali tɛ se ka taa silamɛya kɔ fiyewu silamɛya ye Mali dɔ de ye o ye tiɲɛ a tɛ se ka bɔ a la san kɛmɛ ni caman maa o maa ko k'i b'i yɛrɛ marasari k'a fɔ k'i bɛ silamɛya de bɔ Mali kow la tɛ se parce que anw yɛrɛ dɔ de don quoi ni ko k'an yɛrɛ dɔ don depuis adamaden bɛna ɲɛnamaya kɔnɔna la an bɛ baara fɔlɔ min kɛ o ye ka denkuli de kɛ o bɛ kɛ ni silamɛya ye i bɛ taa k'i ka du kɔnɔ i bɛ taa kɛ misiri la i bɛ taa kɛ yɔrɔ min i kɔni bɛ denkuli kɛ o ye silamɛya ye o ye tiɲɛ n'i balikuyara i sera muso furu ye o ye silamɛya i ye bɛ taa kɛ ni silamɛya ye ni adamaden fatura a bɛ kɛ ni silamɛya de ye est ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ min b'a fɔ ko bi ni adamaden fatura a ka taa lafili a kana fili ayi an ka jamana t'u bolo kan o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka silamɛya ye anw dɔ de ye silamɛya tɛ se ka bɔ anw na quoi an mɔkɛ an o de la n'i y'a ye gɛlɛyamisɛnnin caman bɛ jamana kɔnɔ ni laïcité ko ni fɛn ninnu ye parce que hakilina dɔw de don minnu bɛ fɛ ka maliyɛn ni silamɛya fara ka bɔ ɲɔgɔn na o de tɛ se ka kɛ maliyɛn yɛrɛ ye silamɛya dɔ de ye quoi a tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn fila de mun tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na o de bɛ na ni gɛlɛyamisɛnnin caman ye jamana gestion na ani jamana yɛrɛ ka sariya dɔw la an b'a jigiya ni ala sɔnna ma welekan in a na mɛn ni maa ko k'e ka kɔrɔfɔ kuncɛ miniti kelen kɔnɔna na Imam Abdramane Sise faso danbe lakanatɔn ɲɛma e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ka bi kɔrɔfɔ kuncɛ yanni an ka sigi wɛrɛ cɛ ne bɛ min fɔ kuma kuncɛ la i ka Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen wele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye jamana bɛ lahala min kɔnɔ silamɛ bɛɛ k'a kɛ i kungo ye ka d'a kan jamana n'i y'a mɛn i bɛ wuli jamana ko la walima ka wuli k'a fɔ ko i b'i ka diinɛ yɛrɛ baara jamana kɔnɔ o k'a sɔrɔ basigi bɛ jamana kɔnɔ o ye fɔlɔ ye Mali silamɛ bɛɛ ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ an ka se ka olu dépasser anw silamɛw anw de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la ka jamana ɲɛmɔgɔw fana wele ka f'u ɲɛna maliyɛn n'a ka diinɛ de bɛ ɲɔgɔn na a tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ko i bɛ maliyɛn n'a ka diinɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na don o don i ni gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na donc an k'o yɔrɔw jateminɛ an k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ye Mali ko dɔ de ye silamɛya tɛ se ka fara ka bɔ Mali la donc u ka silamɛya ko in u k'a minɛ ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o conseil ko u k'a minɛ ba la o conseil islamique du Mali ka d'a kan o conseil mana sabati a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ diinɛ de bɛ se k'a ban marifa bɛ dɔ kɛ dɛ nka diinɛ bɛ min ban ani sigi ka kuma marifa t'o kɛ alimamu n'an ka karamɔgɔw alimamu ni karamɔgɔw bɛ baara min u jɔyɔrɔ an bɛ se k'a fɔ a ka bon ni marifa ye ka taa ka segin n'i ye hakilima lasurunya la jamana tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ san 2012 wagati ninnu kɔnɔ san 2012 n'an ka kɔrɔ ninnu bɛɛ binna maliyɛn bɛɛ kumakan tun ye jumɛn ye ni duwawu tɛ jamana in kɔ ko san b'a sɔrɔ an tɛ yan o duwawu ye jumɛn ye karamɔgɔ minnu bɛ duwawu kɛ su fara tile kan ala jamana in kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma karamɔgɔ minnu bɛ ka saraka bɔ jamana in su fara tile kan karamɔgɔ minnu hakili u sigi u wuli u hakili bɛ jamana la u bɛ ka duwawu k'a ye jamana kan k'i hakili to yɔrɔ la dɛ bon ne ko k'e b'o olu ni jamana fara ka bɔ ɲɔgɔn na gɛlɛya don donc jamana ɲɛmɔgɔw fana k'u hakili to o yɔrɔ la k'a dɔn maliyɛn yɛrɛ nature ye silamɛ de maliyɛn tɛ ko gɛlɛn tigi ye donc o ye ne ka kumakan ye ka fɔ ka tele ɲɛtaa fo ka lamɛnnikɛlaw fo ka filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ jɛkulu minnu kɔnɔna la ka daminɛ yɛrɛ ka association n'o ye faso danbe lakanatɔn ye ka membre kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani an bɛ jɛkuluba min kɔnɔ n'o ye RMP ye o fana jɛkulu membre bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala ka barika don an ka jamana la ala ka diinɛ sankɔrɔta amina rabi ala ka dugawu minɛ ala k'an bɛɛ kelen ma ala k'an ka jamana basigi ni ka a kolo suma ka foli lase i yɛrɛ ma Imam Abdramane Sise
e min ye faso danbe lakanatɔn ɲɛmaa ye bi ka i ka ci bɛɛ bila ka se ka na an ka wele jaabi ani ka se ka ni barosigi kɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka faso danbe lakanatɔn tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ o Umar Babɛra Diko an bɛ foli lase a ma kosɛbɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ fɛnɛ ye faso danbe lakanatɔn tɔn de ye ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan basigi ni kolosuma Ala ko o sabati an ka jamana kɔnɔna na Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na min ye faso jɔkɛnɛ ye an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ يمام وللهوى يمام وليا